bɛɛ y'a Congo République démocratique de Congo o gɛrɛngɛrɛnya kotigida ministère de la santé ka laseli 2024 kolin tele fila la. Kotigida ye lasɔmini kɛ ko jankaro sidɔnbali dɔ bara ye Bango mara la. Ko bi ko jankaro o kɛra 79 sata ye. Ko a yera mɔgɔ 370 o la. Ko jankaro ni yɛrɛ dimisere n'o ye a symptôme ye ko o ye mura, fari kalaya, ani sɔgɔsɔgɔ ni kunkolodimi gɛlɛn ko a dimisere ye o ye n'o ye a symptôme ye. Laseli nin farala bɛɛ y'a Congo gɛrɛngɛrɛnya kotigida de la n'o ye a ministère de la santé ye. O tuma an ye an kalifala Manden basiyala ŋwanaw la bawo duɲa laban kɛlɛ fanba bɛna kɛ nan jugusalalakaw de la n'o ye virisiw k'olu dilan k'olu kɛ jamanaw kan. O tuma an b'an kalifa Manden basiyala ŋwanaw la Kombo ka saba n'o ye Kombo Kotɛban Kamara, Usumani Kɔnɛw, Wangaran Kalatigiw, Mamadu Tandonɛ Jaraw, Bɛrɛya Magaw, Arama Konatew. O tuma an bɛ Manden lakisili ka bɔ nin jankaro kuntan ninnu ma, an bɛ o kalifa olu la.